folini tambe be kata akilingela na bela jilinyoro ni wakati na obeka mali kuna funi point to tiri laje ame jam kam kene kono odi dankoroba kene willa kasina yana bi kase anga madoma makorodu aba jiniro fin ko sobe aba dimsenu de me aba sikoke mo min do adugulante farafina ani farajela lede abibu kwati an willa kasama amna fani abibu yere join yala sa am sika lafiya anga nyanyini konnana barsa mo ni fi mana mo don chugo fi ka doni me atigi yere da la fa makoro ba fa chugo ne ko jilu mani ma balma chugo doni be so ma go yere ba so ro jilu to yoro do o de ato an willa be kase anga kala mo ma akase kan blasira abibu ne nyanguma amba ko be bashitila era to aywa melatam ala kana bashi kansila ça va an willa kasima be jugumante an bɛ fɛ k'a dɔn Abibu ye jɔn ye Mali kɔnɔ mɔgɔ caman b'i dɔn mais ka se k'a dɔn yɛrɛ ka sigi ka baro kɛ ko n bɛ se ka dɔɔni fɔ Abibu kan o de y'a to an wulila k'i sɛgɛrɛ bi Abibu ye jɔn ye Mali kɔnɔ baasi tɛ i ka ɲininkali a diyara n ye kosɛbɛ n tɔgɔ Abibu Kuyate bon n jamu ye jeli jamu de u b'a fɔ ko Kuyate jeli hɔrɔn a bɛ fɔ a bɛ Kuyate jeli hɔrɔn jeli ma Kuyate bɔ donc ne ye jeli de ye n fa fana ye jeli de ye n ba fana ye jeli ye n ba tɔgɔ ko Hawa Bonbote n fa tɔgɔ Fili Kuyate ne fa bɔra fɛn fɛn na a faw ani ne fa yɛrɛ mɔkɛw bɛɛ ye ngɔni fɔlɔ de don jeli ngɔni b'o de fɔ n ba yan fan o fana ye jeli ye Bonbote don Kasɔngaw de don n ba o bɔra Logo Sabsire n fa bɔra Kayi Medini Logo Sabsire ni Kayi Medini cɛ hakili la 10 kilomètres de b'u ni ɲɔgɔn cɛ donc u bɛɛ tun bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ala nana kɛ o ɲɔgɔn na sɔrɔ ayiwa k'o bɔ a la ne yɛrɛ kɔrɔ ni dɔgɔw ala barika la a ma fɔ tabarika la an mɔgɔ 17 bi na dɔw ta ɲɛna mais hali bi an bɛ dɔɔnin bɔ c'est an buguna ne fa denw ni ba denw ani bantinin denw olu bɛɛ ye den sɔrɔ sisan donc famille Kuyate yɛrɛ a bonyana kosɛbɛ ka bɔ yen n ye kalan kɛ n ye école kalan kɛ ka se 9e na ka taa INA la ka INA kalan kɛ san 4 ka tila o la n tilala INA kalan na comme majeur de promotion promotion 78-82 voilà donc n tilalen kalan na donc anw bɛ tila tuma min na o y'a sɔrɔ INA professeur caman rentré la farajɛ caman tun bɛ lakalani kɛ INA la section différentes sections na art dramatique ni animation ni art plastique ani musique yɛrɛ domaine professeur farajɛ caman tun bɛ yen k'o fara an yɛrɛ ka maliyɛn professeur kan yɔrɔ tun lawaralen don kosɛbɛ quoi mais olu caman rentré la olu bɛnna ni anw tilatɔ kalan na donc y'anw ka les meilleurs les 2 premiers de toutes les sections u y'an bɛɛ ka papier minɛ k'an ka papier bɔ kan intégrer fonction publique là automatiquement. C'est-à-dire qu'on a fini les études en juin 82 et en octobre 82, on était tous enseignants, professeurs chargés de cours de certaines matières à l'INA. Voilà. Donc tout de suite, en même temps directement, l'école Kormaya Damne, parce qu'on est un professeur Bab, nous et Alou Traoré. Karkar kɔrɔkɛ de don voilà kɔrɔkɛ ale fana tun bɛ guitare fɔ olu ye musique dege Cuba de pendant 7 ans donc
o bannen o fana bɛɛ bɛnna ne yɛrɛ fana école bantɔ kan o bɛnna ne fana taara ka ne kɛ professeur ye ne de kɛra professeur de guitare classique ani théorie musicale INA la tout de suite voilà ayiwa a kuma ka jan dɛ ayi a ma diya nin diyara n ye kosɛbɛ parce que ɲininkali kelen na an ye jaabi caman sɔrɔ ka bɔ kunpan na Habib sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn dɔnkilida yɛrɛ c'est vrai i ye école kɛ i kɛra enseignant ye mais mun y'i bila dɔnkilida la bon min ye dɔnkilida b'anw ka so ne wolola ka dɔnkilida sɔrɔ an ka so n wolola ka ɲamakala sɔrɔ an ka so parce que an ye kuyatɛw de bon anw ye jelisi minnu ye an ka kabila u ma jeliya kɛ komi ka jeliya kɛ bɛɛ ye jatigi kelen kelen de tun b'u bolo n kɔni bɔra n mɔkɛ ta kalama o tun bɛ ngɔni fɔ famille fila Kayi ka taa fɔ Ɲoro ka taa fɔ Moritani donc ne yɛrɛ fa o nana kɛ ne wolola ka guitare to so kɔnɔ an fa guitare caman tun b'an fa bolo a b'o fɔ a bɛ accordéon fɔ a bɛ banjo ne fa b'o fana fɔ et puis n fa bɛ mɔgɔw wele tuma bɛɛ ka u ka sigi ka orchestre former quoi donc a y'olu caman kɛ Sénégal o y'a sɔrɔ chemin de fer dépôt diesel bɛ Thiès voilà donc ne fa tun bɛ yen ne yɛrɛ sɔrɔla yen ne ni n kɔrɔ ni dɔgɔ caman sɔrɔla Sénégal de i y'a ye donc n fa bɛ misiki kɛ mais a ye kalan kɛ a bɛ baara la cheminot baara comme fraiseur tourneur n ba kɔni ne ni n ba bɛ yala ɲɔgɔn fɛ fan bɛɛ kɔɲɔya yɔrɔ baptême kɛ yɔrɔw a fana jatigi kelen kelenninw de b'a bolo olu ka du ko foyi tɛ taa kɔ ne b'a nɔfɛ de tuma bɛɛ parce que ne de tun ye denkɛni laban y'a bolo parce que ne kɔfɛ a ye denmuso dɔrɔn de sɔrɔ donc dencɛni laban b'a bolo n ka ko tun ka gɛlɛn ma dɛ donc an bɛ taa yɔrɔ bɛɛ portefeuille yɛrɛ de ye ne de portefeuille minɛ donc ne ye n ba ye dɔnkilida la Sowele majamuni jatigiw ka kuma jatigiw fɛ ne ye n ba y'o la depuis fitinin fo ka n kɔrɔbaya guitare fana bɛ du kɔnɔ ne kɔrɔkɛ baw n'u ka kɔrɔ ni olu bɛɛ bɛ guitare fɔ olu b'an fa ka guitare fɔ n ba yan fan dɔ bɛ bɔ Laginɛ olu fana caman ye guitare fɔlaw maro n'u nana séjour passé n'u ka guitare de bɛ na u bɛ tilen guitare fɔ de la bon ne mɔna o de kɔnɔ fo ka taa n don école musique école fana la donc ma échappé donc dɔnkilida in fana nana bon an b'a fɔ ala ka baaraw don quoi ɲani min bɛ fɔ tan ne tun bɔra nin bɛɛ la ka taa fɛn wɛrɛ kɛ gɛlɛya donc ne kini mais n bɛ ala barikada min na parce que n'i ko i bɛ dɔnkili da il faut que a fɛn ka k'i la a kanu ka k'i la fɔlɔ il faut que i ka hakilina sɔrɔ a bɛ komi k'i tulo diya komi n'i ye wali dɔnkili mɛn sisan i bɛ se k'a ladege yɔrɔ bɛɛ la hakili ka di mɔgɔ hakili bɛ se ka diya dɔnkili la mais i hakili bɛ goya baara wɛrɛ la voilà ni ala ye hakili diya dɔnkili ta sira fɛ i bɛ se ka kɛ dɔnkilidala ye ala fana bɛ kan diya parce que bɛɛ kan man di a ka di dɔw ye ka dɔnkili da nka u kan man di n'u ko k'u b'a dɔnkili kan ta dɔrɔn kan b'a jɛ voilà donc o bɛɛ bɛ yen mais ni ala nana kɛ sisan ni mɔgɔ kelen ani bɛɛ y'a ɲɔgɔn sɔrɔ mɔgɔ kelen na donc i bɛ ala barikada quoi k'a kɛ ka baara ye fo ka ayiwa san ni san ka nafalan bɔ a la. a ko ma nɔgɔn Habibu an y'a jateminɛ i yɛrɛ ko sisan nɔ musokɔrɔba tun bɛ Sowele a bɛ kuma jatigiw la mais e yɛrɛ ka dɔnkilida kɔnɔ n'an y'i ka album ta k'u lajɛ est-ce que i bɛ fasada? Ne ka fasada kini
non an ka fasada man ca ni ko a man ca bon je crois que ne yɛrɛ ka jateminɛ tɛ fasada bon ma labila enfin non ma deli ka fasada mais n bɛ deli ka mɔgɔw tɔgɔ fɔ n ka dɔnkili kɔnɔ donc n'a kɛra ko de fasada ye n b'a fɔ ko n bɛ fasada mais min ye jeliya kan yɛrɛ ye jeliya kan fasada jeliya kan kɔnɔ non n kɔni ma deli k'o kɛ ma deli k'o kɛ mais n b'a dɔn fana ni n ye n ba ye ka wari sɔrɔ cogo min na fasada la jeliya kan fɔli la ni o wari sɔrɔ de tun nɛgɛ bɛnna n tun b'o ɲɔgɔnna degi quoi mais ne ma o ladegi ne taara misigi sira wɛrɛ min fɛ n ye orchestre ko minnu ye n ka so fɔlɔ n fa ka orchestre n bɔra yen ka na don INA la n'o kɛra tubabukalan ye komi misigi tubabukalan a sira fɛ a n'a kɛcogo ni kalan kɛra fɛn fɛn na komi ekɔliso i b'a sɔrɔ fɛn organisé-lenw de don voilà a bɛ fɔ ko mɔgɔ kalanna i kalanna mais n'i taara kalanso kɔnɔ kalan min bɛ k'i kun o ye fɛn labɛnnen de ye o de bɛ ɲɛ yɛrɛ la donc a bɛ fɔ de ma académie quoi donc ne nana don o fana la an bɛ tubabu fɛn caman kalan komi guitare la tubabu dɔw ye guitare dɔw fɔ a mɛnna olu ye guitare filabaw don u y'u ka livre bɔ donc an bɛ degi olu guitare senw dɔw la tuguni fana a kɛrɛfɛ mali yɛrɛ ye instrument traditionnel fana fara kan donc an ye korafɔlaw ni gɔnifɔlaw ni olu dɔw wele ka na olu fana bɛ na cours d'instrument traditionnel olu fana b'o di an ma donc ne évoluera nin sira fɛ n taalen ɲɛ n ye n fa ladege n bɛ musiciens wele ne yɛrɛ bɛ boli ka taa guitare kelen ni ampli kelen ɲini n fɛ o kɔni courage tun bɛ n na fo k'a dama tɛmɛ ka tɔw wele ka na ne bɛ minnu wele ka na guitare t'u bolo dɛ mais dɔw bɛ se guitare fɔ la mais guitare t'u bolo donc an bɛ répétition kɛ an bɛ fɛnw kɛ ne kɔni ye n ka temps bɛɛ k'o la ni n ko n b'a jateminɛ vraiment daminɛ n bɛ sɔrɔ 78 ninnu na ka mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan quoi an ka jouer ka n bɛ morceau lamɛn n bɛ farafin morceau lamɛn n bɛ tubabu morceau lamɛn k'a faamuya a fɔli senw bɛ cogo min na n b'o bɛɛ lamɛn ni n ye n ka mɔgɔw wele ka na an b'a fɔ an ka jouer ne bɛ se k'a f'i ɲɛna non e bɛ guitare dɔ in bɛ ka nin min fɔ o ye nin de e k'o fɔ tan o y'a sɔrɔ ne y'a bɛɛ lamɛn n b'a faamuya quoi n ko ala ye sɔn a fɛn na n hakili bɛ se k'a faamuya donc ne nana orchestre dilan de diyara ne ye INA yɛrɛ la fɔlɔ u ye n kɛ chef d'orchestre depuis san fɔlɔ orchestre expérimental de l'INA u ye n kɛ chef d'orchestre ye caman tun ka kɔrɔ ni ye a orchestre la donc n yɛrɛ orchestre min fana formé n yɛrɛ kɛnɛma an tun bɛ jouer dugu kɔnɔ Bamako kɔnɔ yan an tun bɛ jouer espace culturel la an bɛ jouer restaurant kɔnɔ tubabu restaurant caman tun bɛ ne tun bɛ jouer voilà dɔgɔkun yɛrɛ bɛɛ su 7 ne tun bɛ jouer bon n évoluera nin sira de fɛ an bɛ jouer an bɛ morceau modèle minnu jouer a bɛ se ka kɛ tubabu musique ye a bɛ se ka kɛ farafin musique min dɔnnen don komi a bɛ se ka kɛ musique ivoirien dɔnnen a bɛ se ka kɛ congolais musique dɔnnen a bɛ se ka kɛ malien musique min dɔnnen don an bɛ wali morceau de interpréter k'u jouer ne kɔni expérience caman sɔrɔ o sira de fɛ quoi mais jeliya sira tɛ. D'accord Abibu i ka carrière kɔnɔna na i voyagera est-ce que i tagamana ka yala i ka baara kɔnɔna na musique yɛrɛ kɔnɔna na. Ouais, ne ka carrière kɔnɔ bon ne tɔgɔmana kosɛbɛ n tɔgɔmana kojugu parce que ne yɛrɛ ka bɔli fɔlɔ ko n ka taa misigi ko la n delila ka taa farajɛ la ka sɔrɔ n tɛ misigi kɛ yɛrɛ n bɛ deli ka taa farajɛ la par exemple ka sɔrɔ n tɛ taa misigi kama voilà n bɛ taa bɔ n teriw de ye komi vacances jate mais ne yɛrɛ ka bɔ ka taa misigi kɛ o kɛra a daminɛna 90 n'o tɛ n taara farajɛ la depuis 83 ninnu 90 siɲɛ fɔlɔ ka taa n taara Belgique de ne ni Tumani Jabate ani a n'a muso ani musicien wɛrɛ an taara tournée kɛ Belgique
komi siɲɛ fɔlɔ don o de y'a to n tɛ ɲinɛ a kɔ quoi nka o kini kɔfɛ ne ma deli k'a daminɛ 90 la fo ka se bi ma ni coronavirus ko tɛ ne ma deli ka kalo 5 dafalen kɛ Mali la n taara yɔrɔ caman ne taara diɲɛ fan caman ne yɛrɛ tɛ se ka miiri ko ne bɛ se ka o yɔrɔw ye don dɔ la n b'a dɔn commerçant tɛ se ka se yen parce que jamana ninnu dugubaw tɛ ni maliyɛn commerçant bɛ taa yɔrɔ la i b'a sɔrɔ a bɛ taa Dubaï a bɛ taa duguba la u bɛ taa New York de u bɛ taa Paris de bon yɔrɔ Australie kɔni o yɔrɔ ka jan na je crois que commerçant si tɛ taa yen ni homme politique don o bɛ se ka taa n'o fana taara i b'a sɔrɔ olu bɛ taa duguba de la conférence kɛ la bon ni mɔgɔ min taara i yɛrɛ sɔrɔ Australie fo a nord la désert kɔnɔ n'i taara i yɛrɛ sɔrɔ Australie dugu fitinin dɔ la Byron bɛ yen Perth Albany Adelaide bon vraiment n bɛ Ala tanu kan i taara yɔrɔ jan bɛɛ ma se yɔrɔ min na Alaska n'i taara Amérique ka taa Amérique nord la ka taa fo glacé tɛ yɛlɛn yɔrɔ min na ka t'i jɔ ka glace lajɛ ne maliyɛn sahélien n'i y'o glace ye fo nɛnɛ b'i minɛ vraiment Ala barika la n yalala yɔrɔ caman o diyara n ye ouais Habib bɛ album joli bɔ bon ne ka album bɔ sisan bon ne ma album caman bɔ parce que n ka album caman cɛ ka jan ɲɔgɔn na quoi san 5 bɛ don ne ni album ni ɲɔgɔn cɛ donc n bɛ se k'a fɔ sisan kɔni n bɛ album 8 de la voilà an ka kɛ 9 ye sa a bɛ 9 na parce que album 2 bɛ yen olu ye an y'o enregistré Sénégal ce sont des live albums bon o ye 2 de ye donc n'i y'o 2 fara tɔ kan n ye album 1 fana bɔ ni Americain Noir o tɔgɔ ko Eric Bibb donc o ye collaboration album o fana ye album spécial ye dɔɔni o tɔ bɛɛ de sa o kɔni ni Bamada ye Habib Kɔte Bamada an ye musoko bɔ ka Maya bɔ ka Baro an y'o bɔ an ye Afrique album bɔ an ye So album bɔ hakili la mais ni album ninnu bɛɛ la album jumɛn de ye succès de Habib ma i yɛrɛ ka jate la bon ne ka diɲɛ k'i ko dɔn yɛrɛ ko nin de Habib ka o non o kɛra ko jɛlen de ye c'est à dire que ne m'a fɔ n ko n tun bɛ jouer fan bɛɛ Bamakɔ kɔnɔ yan restaurant ni fɛnw na su voilà n bɛ jouer tubabuw de fɛ ne ni tubabuw jɛra kosɛbɛ yan ni groupe fɛn min na les volontaires hollandais les jeunes là ani les groupes de Peace Corps américains n'olu groupe bɛ na ne de b'olu kunbɛn tuma bɛɛ ne de ni n ka orchestre bɛ jouer olu ye jeunes de don an kɔni bɛ fɔli kɛ fo tuma min n'u bɛ rentrer fana parce que n'u nana i b'a sɔrɔ u bɛ na mission na pour 1 an ou 2 n'u bɛ na rentrer fana anw de bɛ soirée kɛ u bɛ taa ne ni ninnu camanba de bɛ ɲɔgɔn dɔn taalen ɲɛ ni ne taara min ka dugu la n'u y'a mɛn ko ne bɛ u ka dugu la non concert tɛ se ka fɔ o kɔ u bɛ na donc ne ye n t'o de la tubabu dɔ de taara français dɔ a rentrelen ne tun b'ale fana ka soirée caman kɛ ale rentrelen papier dɔrɔn de ye dɔrɔn ko inscrivez-vous au festival Oxford donc a ye lettre journal nin tigɛ k'a ci ma o y'a sɔrɔ téléphone tileba tɛ ten a y'a lettre de ci ma ko n ka morceau 3 enregistré k'a ci ale bɛ t'o déposer au festival kɛ yɔrɔ na voilà parce que prix de bɛ di a la quoi ni gagnera bon ne kelen de tun ye africain a y'a kɛ fana n ye enregistré Mayito Ganzani n y'a enregistré awɔ an dɔnkilidakan nin kelen ka guitare fɔ k'a ci n y'a ci a fana y'a ci festival mɔgɔ ninnu ma a festival tɔgɔ ko festival Voxpol ne kelen tun ye farafin ye a tɔ musicien tɔw bɛɛ tun bɛ bɔ France
ani faransi kɛrɛfɛ dugu Espagne ni catalan quoi pays catalan mɔgɔw olu fana groupe dɔ bɛ yen groupe baw de don dɛ donc ne u ye n taara quoi sur 120 u ye groupe 20 de ta u ye ne k'a la ne kɔni b'a sɔrɔ hinɛna ko an ta lajɛ ka africain kelen k'a la ten n'ala cɛ ne ka kɛnɛya jate o de ye parce que ne selen yen ka festival kɛ ne kelen de jouera scène kan sinon groupe tɔw ye groupe baw de ye fɔlikɛla baw awɔ ne kelen ni guitare yɛlɛna ka to bani ma to ina mololo ting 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 dongo bani je ne b'o fɔ guitare la quoi ana dɔnkili ani ka morceau wɛrɛ morceau saba dɔrɔn u ye premier prix le 4e le 3e le 2e le premier Habib Kouyaté du Mali ne terikɛ tɔ ka min taara ne joie bɛ nin kana ouais a jouera kojugu parce que ale ka kɛ sababu ye ta et puis fana ne ka kɛ o premier prix fana ye donc ko bɛn fɛn dɔ bɛ bɛn se ma on ne sait jamais ala ka baara do quoi ne y'o prix min sɔrɔ i bɛ se ka u ka prix ye fɛn min ye i bɛ taa studio kɔnɔ ka u bɛ studio di ma ye dugu la Perpignan une semaine ani ingénieur de son o une semaine kɔnɔ n'i sera ka min enregistré o don voilà donc il faut que n ka se ka fɛn caman profiter donc n bɔr'o la n bɛ n pan yɔrɔ dɔw kunna quoi parce que n segin prix sɔrɔlen n ka visa banna n tun kan ka segin ka na Bamakɔ o ko de ko n ka na ko n'u pɛrɛla tuma min na ni studio pɛrɛla u bɛ n wele n ka taa mais o tɛ n pase bɔ n y'a faamuya donc o de tun ye ne ka cas gɛlɛya dɔɔnin o tɛ n pase bɔ ne bɛ avion sɔngɔ bɔ min ayiwa donc a ko selen n terikɛ tɔkɛ kelen ale de ye ne ka avion billet ta n y'a ye ka taa n taara an ye enregistrement kɛ an sera ka morceau 2 de enregistré de une semaine kɔnɔ n ka morceau kelen bɛ yen ko sirabulu filanan n'o ye mort cigarette n'o mort cigarette ani sirabulu morceau enregistré olu bɛ a copie 1000 copies kɛ cassette kɔnɔ cassette fɔlɔ la cassette de tun don o 1000 copies k'a bila carton kɔnɔ k'a di ma o de ye n ka prix donc u y'o bɔ a sira fɛ carton ninnu yɛrɛ fana taara stocké n terikɛ tɔkɛ in de fɛ yen toujours parce que ne tɛ se k'o carton fana donni ka na yan se tɛ n ye koyi carton fɛn de morceau enregistré n nana yan n nana Bamakɔ yan n bɛ jouer tubabu minnu ɲɛna restaurant ni fɛnw kɔnɔ yan n b'u dɔn ni dɔnniya bɛ n dɔw cɛ kelen b'a la olu ye suisse de olu ka fɛn b'u bolo association suisse pour le développement a tɔgɔ ko Helvetas donc ne taara olu de fɛ yen minnu bɛ se k'an dɛmɛ ka clip n b'a fɛ ka clip de kɛ n ka morceau 2 min bɔra ka clip k'a la n ka se k'a bɔ télé la mɔgɔw k'a ye donc u sɔnna ni ORTM kɔrɔ n grand frère ORTM Koli Keita ale de ye scénario ale ye réalisateur ale scénario ni fɛnw bɛɛ sɛbɛn an ye wari min fɔ Suisse u bɛ wari di ma u ye tilancɛ di ma fɔlɔ ko an ka baara daminɛ donc an ye baara daminɛ tilancɛ dɔ clip 2 banna ka bɛn ni 1er janvier 93 bon n bɛna procédure min f'i ɲɛna a bɛ janya mais ni n y'a fɔ tan a bɛ faamuya quoi a banna ka bɛn ni 1er janvier 93 ye clip quoi o y'a sɔrɔ ORTM URTNA bɛ yen URTNA Union nationale Union de radio télévision nationale d'Afrique URTNA quoi URTNA o bɛ yen Mali b'o la donc a tuma la fana 1er janvier o bɛ sanbɛ fɔ télé la quoi ni sanbɛ fɔ ni Mali bɛ sanbɛ fɔ a bɛ malien musicien dɔ de jouer Côte d'Ivoire b'a kɛ Burkina b'a kɛ mɔgɔ bɛ URTNA in na télé fɛn b'a la o bɛɛ b'a kɛ donc n'u bɛɛ y'a kɛ bɛɛ fana bɛ ka fɛnw échanger donc nin kɛra ne siɲɛ fɔlɔ ye ka bɔ télé la le 1er janvier 93 n ka bɔ ni clip ye
no more cigarette, no more cigarette. Ne donna n'o de ye parce que a bɔra ni échange de fana kɔnɔ ça veut dire k'a bɔra jamana fɛn fɛn bɛ union de télévision na a bɔra o yɔrɔ bɛɛ la le 1er janvier 93 voilà i y'a faamuya donc à partir de ce moment 93 n'o bɔra franchement n dɔnna parce que morceau diyara mɔgɔw ye trop denmisɛnninw a diyara denmisɛnninw ye voilà 93 yɛrɛ fana kɔnɔ tuguni n ye découverte n ye présenté RFI concours la o 93 in ni morceau ye mankan min kɛ olu fana ye prix di ma n ye prix média de sɔrɔ en 93 voilà o fana o bɔ kɛra balaw ye dɔ fara kan quoi parce que prix des médias o fana ye prix min bɛ qui est donné par tous les partenaires de Radio France Internationale donc partenaires bɛ diɲɛ fan bɛɛ de o prix min dira ne ma donc ne ka musique ninnu taara olu bɛɛ ka radio la fo ka daminɛ Amérique du Sud diɲɛ fan bɛɛ donc nin fɛn fila dara ɲɔgɔn kan et en termes d'image no more cigarette bɔra après don n'an ye serabulu fɔ n'a tɛ n sɔn serabulu dɔɔnin na o fana ja bɔra dɔrɔn sangene ko dɔnkilidala kura dɔ voilà Abibu sisan nɔ no more cigarette a kɔrɔ ye mun de ye no more cigarette ye anglais-kan de ye bon no more plus jamais de cigarette dɔ de tun bɛ cigarette min vraiment a ye décision ta ka cigarette bila donc a ko non plus jamais de cigarette bon ne tun bɛ dɔnkili da ne tun b'a fɔ de o cigarette a banna n terikɛ hollandais dɔ fana ko ma ko n k'a kɛ no more cigarette ye o y'a sɔrɔ n ka anglais-kan tɛ ten kosɛbɛ ne ko no more n k'o kɔrɔ ye min k'o kɔrɔ ye ko cigarette ko banna plus jamais donc o de y'a to a kɛra no more cigarette a banna mais n'an sɔn sirabulu dɔɔnin na o hakilina nana cogo di bon comme ne ye no more cigarette nin bɔ vraiment o ye n yɛrɛ ka misigi fabrique kelen de ye quoi bon parce que a tuma la n b'a fɛ ka n yɛrɛ ka fɛnw imaginelenw bɔ mais en même temps n b'a fɛ ka fɛnw fana kɛ kɛrɛfɛ min bɛ ta Mali terroir kɔnɔ quoi voilà a bɛ ta terroir kɔnɔ musique terroir kɔnɔ ni y'a fɔ tous ni maliyɛn kɛnɛ y'a mɛn a diyara o ye a ma diya ye o kɔni b'a dɔn ko a bɛ bɛ ka Mali morceau dɔ de fɔ tan voilà donc o de y'a to n hakili taara epopée mandeng la n ye Sogolona den Sunjata n y'olu ka partie dɔrɔn ta ka a répéter ka rythme n ye rythme min kɛ k'a kɔrɔ o ye ne ka rythme inventé le ye n y'a komi n ye dansa rythme de k'a kɔrɔ donc k'a fɔ k'a jira k'a fɔ bon ko i den kɛra cogo o cogo i kana i jigi tigɛ i den na don dɔ la i bɛ se ka a tɔnɔ dun quoi voilà n y'a yɔrɔ kɔrɔ kɛ o de ye a clip yɛrɛ la ne yɛrɛ bɛ bisini minɛ a ɲɛnama ka n'a dan ba kɔrɔ donc o de bɛ clip la ko m'a fɔ ko Sunjata tun bɛ boli bisi nɔfɛ fo k'a minɛ donc ne nana bisi n dan ba kɔrɔ Sogolo ni ye k'i jatigikɛ ladege siɲɛ kelen quoi Abibu an bɛ taa ɲɛfɛ baara taabolo la nɔgɔya bɛ gɛlɛya bɛ i ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ baara in kɔnɔ bon gɛlɛya ni nɔgɔya baara kɔnɔ ne yɛrɛ ka misigi baara kɔnɔ bon ne yɛrɛ ka exemple a bɛ misali bɔ quoi mais mɔgɔ min ye artiste ye musicien ye u bɛ misigi ta sira min fɛ bɛɛ ka misigi ta sira tɛ kelen bon u bɛ laɲini minnu kɛ bɛɛ ka laɲini fana tɛ kelen ye misigi la quoi donc n tɛ se ka fɛn fɔ komi ni ka sɔrɔ o de ye fɔlikɛlaw bɛɛ ka jate parce que fɔlikɛla bɛɛ n'a ka jate don ne kɔni nana misigi la cogo min na n y'o ɲɛfɔ mais a kanu fana donna n na kojugu n lakorilen don n'a ye n b'a cɛ la
donc ne ye baara gɛlɛnw caman kɛ mɔgɔ minnu bɛ ne dɔn a mɛnna mɔgɔ minnu bɛ ne dɔn nin y'a san 40 an ka ko ye sa c'est dɔ kɛra koyi si fɔ man ɲɛ mɔgɔ minnu bɛ ne dɔn n'u ɲɛ bɛ na hali fo bi u bɛ chaque fois n'u ye n ye s'ils ont l'occasion u bɛ n wele ka n féliciter de an ka cɛ ye baara kɛ ne ko ah bon bon u b'a fɔ cogo min na k'olu ye ne dɔn cogo min na olu ye ne dɔn depuis u ye n ye min kɛ ko non ko fo nin tun ka kɛ bon ne b'u remercier mais olu ɲɛ b'a la ne ye sɛgɛn min kɛ ne ye sɛgɛn min na ne yɛrɛ ma bɔ o sɛgɛn kalama parce que ne tun bɛ fɛn dɔ de kɔnɔ o tun ni lakanu baara de tun don quoi donc mɔgɔw tun bɛ yan ko n bɛ ka sɛgɛn fɛn min na ne tun tɛ ka sɛgɛn santiw la parce que n tɛ découragé ka mɔgɔw wele n tɛ découragé ka taa n'i ko guitare tɛ n bolo ka taa guitare ni ampli ɲini gauche à droite n tɛ découragé o la k'an to ina la n kɛ chef d'orchestre ina la na répétition heure bɛ yen an ka salle de répétition kɔnɔ bɛɛ de bɛ taa ka ne to yen sɔgɔmada fɛ n'u bɛna wula fɛ u bɛ na ne sɔrɔ yen ne tɛ taa so yɛrɛ hali ne tɛ taa sandwich san ka dun mais n t'a kalama yɛrɛ n tɛ bɔ a kalama yɛrɛ n ba yɛrɛ b'a fɔ i t'i sigi sa i sigi i y'a ye n'ale y'o fɔ n bɛ kurun ta ka sigi non mais wuli n bɛ taa bon vraiment j'étais guidé par ma passion très très fort la musique o de ye fanga di ma fo bi ala barika la quoi n ye sɛgɛn kɛ mais n m'a sɛgɛn dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ. D'accord Abibu an bɛna hakilina ɲini kɛ parce que kunungo dɔnkilida tagabolo ani bi dɔnkilida tagabolo denmisɛnninw fɛ e yɛrɛ fɛ kelen don wa? Bon ne ka jate la fɛn kelen de don min bɛ ka bayɛlɛma parce que mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko e bɔra nin ko kalama don min na ko a fɛn wolola o cogo de la i tɛ se n'i bɔra janjo dali kalama don min na i ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'i y'a mɛn don min na i ye min mɛn u b'a fɔ de ko janjo a bɛ ka fɔ cogo min na i b'a sɔrɔ yan'o don cɛ dɔ wɛrɛ y'a fɔ cogo wɛrɛ la c'est à dire comme an bɛ évoluer de quoi parce que voilà an bɛ évoluer de donc ne tɛ se k'a fɔ ko kow bɛɛ yɛlɛmana kow fɛn ma tiɲɛ mais fɛnw yɛlɛmana dɔɔni dɔɔni de mais toujours est-il que le plus important c'est de ka identité i ka se ka i bɛ fɔli min kɛ i bɛ dɔnkili min da a dɔnkili bɔyɔrɔ a bɔkolo ka k'a kɔnɔ quoi n'o tɛ ni i bɛ kuma kuru kelen kuru fila kuru saba ou bien kan yɛlɛma kelen fila saba de fara kan o bɛ bɔ i yɛrɛ ka imagination na o tɛ kojugu ye parce que an ka jelimuso caman bɛ yen bi dɔw bɛ san 22 san 25 de la hali bi olu tɛ tara da n'i y'o dɔlu ka tara lamɛn sisan tara kɔrɔlen dɔ bɛ yen e ko fana ta i ko lamɛn bani i b'a dɔn ko tara don mais i b'a sɔrɔ ni san 20 in bɛ a da cogo min na bon fana tɛmɛna ni sira min ye influence de bɛ yen an bɛɛ bɛ évoluer dɛ an bɛɛ bɛ yɛlɛma ka sɔrɔ yɛrɛdɔn ma tilan na quoi voilà yɛrɛdɔn ma tilan na mais yɛlɛma kini mɔgɔ si se ka yɛlɛma kunbɛn c'est pas possible. Ayiwa Abibu baara in tagabolo la i yɛrɛ ɲumana ko bi ma dugu jɛ est-ce que mɔgɔ bɛ jɛkulu kɔnɔ ko bɛnbaliya bɛ Abibu ni mɔgɔ min ɲɔgɔn cɛ
seko ni dɔngɔ mɔgɔ artiste wa non ne ni artiste bɛɛ ka di ne ni artiste bɛɛ de ka di est ce que ne ni artiste ma deli ka bila ɲɔgɔn na fana kɛra kɔrɔ Salifu ye Salifu delila ka pɛrɛn-pɛrɛn ne kunna dɔ la et puis a kɛra farajɛla da n y'a fɔ Salifu ye ko Salifu ne n ko n bɛ nin fɔ i bɛ pɛrɛn-pɛrɛn kunna n ko i bɛ n sɔrɔ Bamakɔ ye bon k'o b'a la ne ni artiste ma deli ka se ɲɔgɔn ma o yɛrɛ fana o kɛra tile fila ko an ye ɲɔgɔn ye don min na a ko ne ko ma serenkɛ ne ka kuyate jile ni ma fara ka ne nɛni dɛ n'an ka pɛrɛn-pɛrɛn ne kunna an y'a kɛ tulonkɛ ye a banna sinon ne ni artiste vraiment ne bɛ bɛɛ bonya n bɛ bɛɛ bonya i ka art kɔnɔ awa ni caman gɛrɛla ɲɔgɔn na fana ka fɛnw kɛ ɲɔgɔn fɛ Tumani Jabati b'o la Baseku Kuyate b'o la an bɛ taa tournew yɛrɛ de kɛ kɔfɛla ninnu na ani groupe Tartite ninnu ni Tamaseki groupe de don Disco b'a la Zeinabu b'a la Edouard b'a la n'olu fana ye camanba de kɛ Europe an kɛlen ka malien groupe fara ɲɔgɔn kan ani Ali Farka ka musiciens n'olu fana ye fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ ye tournée internationale de ye a fɛnw u tɛ kɛ yan mais an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ farajɛ la olu de b'an fara ɲɔgɔn kan an bɛ a labɛn an bɛ munumunu ye yan kɔni pour le moment n'an y'a initiative kɛ n'u ɲɛna an yɛrɛ b'a fɔ n ko munna an tɛ se ka ni ɲɔgɔn kɛ yan an b'o dɔrɔn de fɔ an b'a ko bila yɔrɔ la Abibu an y'a mɛn tellement que i cɛsirilen don i bɛ baara min na baara in ka di ye ko musicien dɔ tun b'i bolo n'a dara sunɔgɔ la a wuli man di pour que i ka taa lawuli k'i tun bɛ dɔnkili de da ye ne ka musicien dɔ k'i tun b'a lawuli sunɔgɔ la ni dɔnkili de ye mais jɔn bon musicien ninnu ye par exemple ne ka groupe an mɛnna ɲɔgɔn bolo bon groupe fɔlɔ min an ye san 22 sisan yɛrɛ bon dɔw falenna dɔɔni mais a groupe yɛrɛ kolomayɔrɔ bɛ yen donc sisan a san 30 ni kɔ dafara bon comme an bɛ tourner kojugu ne m'a f'i ɲɛna an tɛ kalo 5 kɛ yan wa non an bɛ yan ɲɛfɛ de an dun bɛ hôteliw la ka voyager ka si hôtel la ka voyager a dugusɛjɛ don dɔ la an tɛ da joona mais an bɛ wuli 6 heures du matin de ka don mobili kɔnɔ ka taa donc bon a kɛra n'i ye jama kɛra ɲɔgɔn kan cogo o cogo i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen olu dama ka jugu donc u tɛ wuli sunɔgɔ la an dun b'a ɲini n'i bɛ tourner la tan groupe an bɛ réunion yɛrɛ de kɛ c'est bɛɛ ka se k'i yɛrɛ ta dɔɔni quoi ka n'i yɛrɛ to i yɛrɛ girinya mɔgɔw bolo fo ni mɔgɔw y'o occupé i lawulili la sunɔgɔ la fo ni mɔgɔw y'o occupé ka fɛnw ɲɛf'i ɲɛna n'i y'a kɛ i bɛ jama ka mouvement girinya quoi donc c'est un conseil qu'on se donne an b'a réunion yɛrɛ de kɛ donc mais o bɛɛ la dɔw kɔni bɛɛ pɛrɛlen tuma min bɛɛ bɛ mobili kɔnɔ i b'a sɔrɔ karisa ma wuli yɛrɛ a mago yɛrɛ t'a la hakili t'a la bon n tɛ dɔnkili da dɛ mais an bɛ taa da de kɛ jɛme ye gon d'accord bon Abibu diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔ fɛn jumɛn de bɛ yen nɔ k'o man di Abibu ye fiyewu bon hadamadenya yɛrɛ taabolo la bon fɛn min ye ka gon ne ye kosɛbɛ dɛ o de bisigi quoi ka mɔgɔninfin bisigi ka mɔgɔninfin bisigi i bɛ mɔgɔ min bisigi f'i b'a f'a ɲɛna ka da la ka fɔ tiɲɛ don a tigi y'o de ye mais i bɛ ka mɔgɔ min bisigi ale yɛrɛ ni ala cɛ ale t'o ye ni ko kɛta de don ani ala cɛ a yɛrɛ b'a dɔn a ma deli ka ko kɛ donc n'i y'o mɔgɔ fila ɲɛsin ɲɔgɔn ma nin ko diyagoya la ko i y'a kɛ e yɛrɛ b'a dɔn e m'a kɛ i t'a dɔn i bɛ se k'i yɛrɛ i b'i yɛrɛ jɛya a tigi ɲɛna cogo min na o fɛn kelen o ka gɛlɛn na ma kosɛbɛ.
Abibu. La préférée jumɛn de b'i bolo dumuni jumɛn de ka di ye. Ah bon, avec l'âge maintenant là, on a fait caman changera hein. Sinon fɔlɔ to tun ka di n ye quoi. Bon, mais ni to min tobira n ka so o de ka di n ye. Ni to bɔra kɔfɛ ka na. Par contre bon, je suis un peu réticent. O ye to ye quoi. O ye to n'a kɛcogo ye. Mais kɔsa in na fɛn jalen bɛ n da sisan komi a fɔra ko bon âge sinon ɲumanna âge avancé ni taara sinon docteur fɛ yen n'olu ye tension ni fɛnw ta n'u ɲininka âge la u b'a fɔ ko âge avancé donc an bɛ régime daminɛ sisan n bɛ dɔɔnin bɔ tulu ni sukaro ni voilà dumuni misɛnnin ni fɛnw na donc sisan kɔni ne farimanugu o supulama tulu tɛ min na dɛ. Jɛgɛ farimanugu. Farimanugu sans huile. Voilà, à sauce claire lama quoi. Légumes kɛ ŋini bɛ légumes camanba de k'a la. N'i ye cuillère don a kɔnɔ cuillère ka fa légume kisɛ la ji dɔɔnin dɔrɔn de bɛ k'a la o ka di n ye fɔyɔ ni tigɛdɛgɛna jija o ka di n ye sɛmɛrɛni parce que ni bɛ sɛ san n bɛ cɛ ɲininka ne ka sɔrɔ 300 sɛ b'a bolo sɛfu olu ka dɔgɔ dɛ n b'o yɛrɛ de fɛ o sɛmɛrɛni n'i y'o fana kɛ supu ye tulu t'a la dɛ fɛn fɛn légume fɛn fɛn a bɛɛ k'a la o fana ka di n ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Abibu sisan nɔ jɔfɛ i dafɛ ye don dɔ la. Wallahi. Abibu ka di maliyɛnw ye a ka diya i ka di diɲɛ bɛɛ ye mais est-ce que Abibu hakili tora la don n'a nataw la ni ne ti yan nɔ jɔnni bɛna se ka ne nɔrɔ bila kalanden kunda o dɔ bɛ yen. Ouais hakili la caman yɛrɛ bɛ yen bon ni ko a caman bɛ yen fɔlikɛla tɛ ko ne de y'u wele k'u dege mais n b'u ye de n b'u ye kɛnɛ kan fɔli kɛnɛ kan bon n b'u lajɛ n b'u lasaga kosɛbɛ kosɛbɛ quoi n b'a dɔn k'a fɔ ninnu don dɔ la u bɛ bonya kosɛbɛ u bɛ kumabaya quoi donc mais souvent guitare fɔlaw de don u tɛ dɔnkili da dɔw bɛ yen guitare fɔ u bɛ dɔnkili da dɔw bɛ yen u bɛ fɔli kɛ jelimuso kɔfɛ mais talanba de b'u la donc min ye guitare fɔ yɔrɔ ye non o jɔrɔna tɛ ne na olu yɛrɛ bɛ se min na sisan ne tɛ se o tila la mais donc u bɛna kɛ guitare fɔlabaw ye dɔw bɛ yen a bɛ jigin kɔnɔ k'u wele kɛrɛfɛ k'u ɲininka ne ko i bɛ se guitare fɔ la n den parce que caman b'a fɔ ne ma tonton de sa bon a bɛ bali n na mais je crois que i b'a sɔrɔ a tuma sera donc n'u ko tonton ne b'a fɔ ko i bɛ guitare fɔ ka ɲɛ est-ce que i bɛ se dɔnkilida la a b'a fɔ donc ne b'a fɛ k'olu dɔw fara ɲɔgɔn kan don dɔ la n'u ka ɲɔgɔn ye min tɛ ɲɛnajɛ kɛnɛ ye an fila ka ɲɔgɔn ye yɔrɔ dɔ la a ka guitare ta ne bɛ guitare ta a ka guitare fɔ ka dɔnkili da ɲɛna n k'a dɔn ne ka sɔrɔ a bɛ se yɛrɛ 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 ni n y'a ye ni défaut min b'a la n bɛ se k'a corriger a bolo k'a encourager fana a k'o kɛ parce que dɔnkilidala de bɛ lamɛn dɔnkilidala de lamɛn kosɛbɛ i y'a ye donc n'i bɛ guitare fɔ ka ɲɛ n'i sera ka dɔnkili da parce que ni kanu ka bon kojugu quoi n'i yɛrɛ to guitare kanu bolo i bɛ ɲinɛ k'i bɛ se dɔnkilida la i bɛ ɲinɛ kɔ quoi parce que i bɛ guitare fɔ dɔnkilidala de kɔ tuma bɛɛ donc ka se k'i wele kɛ i ɲininka pour que hakili ka jigin k'a fɔ n bɛ se ka dɔnkili fana da il faut que mɔgɔ de k'a f'i ɲɛna voilà et puis k'a lajɛ fana ni ka sɔrɔ c'est possible donc olu bɛ yen remplaçant ko problème foyi t'a la Mali misiki ko la parce que Mali misiki hali n'i y'a ta k'i b'a kɛ fɔli sen wɛrɛ de don a jukɔrɔ Mali fɔli ka ca tellement a hinɛw taabolo ka ca tellement que hali n'i ye fɛn wɛrɛ yɛlɛma na hinɛ nin b'a kɔnɔ toujours quoi o de y'a to Mali misiki ko la a bɛ fɔ hali bi
ko n'i y'a fɔli kɛra kura n'i y'a mɛn ko nin fɔli kɛra kura in k'a ka ɲi dɛ k'a bɛ bɔ Afiriki i b'a sɔrɔ a 60% i b'a sɔrɔ a bɛ bɔ Mali de la nin ye san 40 o de bɛ kɛ ni komi farajɛw ka milieu la u ka world music milieu la musique du monde milieu la ni kɔrɔ mɔgɔ ni vedette kura min bɔra ou bien dɔnkilidala kura min bɔra généralement i b'a sɔrɔ a bɛ bɔ Mali de la i y'a ye bon k'o bɔ a la ne filɛ maya de kɔnɔ tan an sigilen bɛ scène de kan ala barika la ani ka conseil ani teri dɔw ko n ka yɔrɔ dɔ kɛ n yɛrɛ bɛ se ka jouer yɔrɔ min na au lieu que n ka jouer tɔw fɛ yen u y'a fɔ olu ko de ko hali ni bɛ se ka karata ne na koyi a ma bɔ n kɔnɔ donc n y'a kɛ dɔɔni bi na an filɛ maya espace de kɔnɔ donc espace culturel don an théâtre bɛ bɔ yan an bɛ scène min kɛ yan théâtre bɛ bɔ nin scène kan yan jama bɛ don yan de kɔnɔ yɔrɔ ninnu bɛɛ yɔrɔ ka bon ka daminɛ duguma fo ka se sanfɛla la mɔgɔ caman bɛ se ka don musique bɛ jouer yan groupe bɛ jouer yan 4 fois dans la semaine bon olu bɛɛ jeune groupe ye caman bɛ sigi k'olu de fana lajɛ n b'u lajɛ et puis n b'u jateminɛ quoi n bɛ talent jateminɛ voilà. D'accord. Abibu misigi taabolo la hakilina dɔ bɛ e la i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na ko don n'a nataw la a b'i kɔnɔ ka se ka denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan ka u encourager parce que y'u ye fɛn dɔ la ka hakilina wɛrɛ don u kun ma mais o kɔfɛ e bɛ se ka fɛn dɔ kɛ ou bien a ka di e ka fɛn dɔ kɛ min bɛ kɛ siniɲɛsigi ye Mali ma wa i n'a fɔ maya filɛ cogo min na maya ye siniɲɛsigi dɔ ye fɛn wɛrɛ bɛ yan bon maya kɛlen kɔfɛ maya kɛra ne ka ko daminɛ komi ka fɛn jɔ komi so seko ni dɔnko kow bɛ k'a kɔnɔ nin y'a daminɛ ala ye nin de fɔlɔ se kɛ n ye mais mɔgɔ caman fana bɛ fɛn caman ŋaniya ko ne k'a kɛ ko n bɛ se k'a kɛ caman da bɛ bɛn ko n ka kalanso dayɛlɛ musique kalanso école de musique ko il faut que n k'o dayɛlɛ a tɛ tile fila bɔ yɛrɛ u tigi b'a fɔ ni ye ne fanga min ye u b'a fɔ ni kumakan gɛlɛnbaw de ye quoi parce que olu dalen b'a la ko ne bɛ se k'o kɛ ko dɔnniya min bɛ ne na ko ne kana a to n yɛrɛ tile kɔnɔ ko ni se bɛ ne ye ka n ka dɔnniya ɲɛfɔ ne b'a ɲɛfɔ bɛɛ ɲɛna koyi mais ni a sera ekɔliso jo ma bon an bɛ hakili to a la an sera ka a ko bɛ taa projet siraw ni faut que dɛmɛ ka don i ma ne ka nin kɛ ne ye nin kɛ dɔɔni n yɛrɛ fɛn na ni n ko n bɛ ekɔliso jɔ sisan tiɲɛ don a dɔnniya bɛ n na ka mɔgɔ lasigi ka fɛn ɲɛfɔ u ɲɛna nin domaine kɔnɔ dɛ parce que n tɛ ko caman kalama a dɔnniya bɛ n na n ye enseignement n ye lakalani kɛ INA la san 14 san 14 dafalen u ye muté ka bɔ INA la k'an bila ministère de la culture la à la direction des arts o y'a sɔrɔ a ma kɛ action culturelle fɔlɔ u ye ne bila yen à la division arts et lettres parce que n tun ka voyage cayara to commencera ka caya kojugu ne yɛrɛ tɛ école la donc n y'a demandé au moins n ka bɔ école la écoledenw ɲɛkɔrɔ u kana parce que écoleden caman tun bɛ na ne kama INA la n'u nana yɛrɛ b'a fɔ n ɲɛna monsieur je suis venu à l'INA bon pour vous donc u b'a fɔ n ɲɛna Baba Sala delila k'a fɔ n ɲɛna i y'a ye a ye n ka morceau joué k'a ɲɛsin ma ka tila ka n ka morceau dɔn k'a fɔ a y'a fɔ cogo min na n b'a fɔ cogo min na exactement a fana y'a fɔ ten de n y'o min ye parce que i bɛ se ka note mɛn guitare kan mɛn guitare min b'a fɔra u b'a fɔ cogo min na mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'a kan kelen fɔ mais a
t'a bolo da juru aw t'a bolo da juru kelen kan quoi mais ne bɛ bolo da juru fɛn kan n bɛ bolo tiɲɛnɛnɛ min kɛ aw bɛ bɛɛ de kɛ exactement ka n'i jɔ ɲɛkɔrɔ k'ale nana ina la ne de kama non e bɛ se min na ne tɛna se ka foyi f'e ye tuguni juste pour dire que an bɛ dugawu kɛ si ani kɛnɛya ani jigiya n'olu bɛ yen n na se ka kɛ ko caman bɛ kɛ n'Ala sɔnna ma Ala k'an si jɔ k'o don amin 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 an bɛ Maya kɔnɔna na hôtel jɔra mais munna a tɔgɔ dara Maya ouais ne ye hôtel nin da ko Maya parce que déjà n ka album dɔ bɔlen don album tɔgɔ ko Maya bon Maya ye sanga ye Maya ye hakili ye donc n ye a la wili jama kunbɛnyɔrɔ de kama quoi mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na sɔrɔ yɔrɔ min na mais ka ɲɔgɔn na sɔrɔ hɛrɛ kɔnɔ ani bamanankan mɔgɔw dɔw tun bɛ yen olu tun ne na sa ka ɲɔgɔn sɔrɔ hɛrɛ kɔnɔ a bɛ fɔ cogo di dans la convivialité kɛlɛ tɛ wɔyɔ tɛ ka ɲɔgɔn na sɔrɔ nisɔndiya kɔnɔ ka ɲɔgɔn na sɔrɔ ɲɛnajɛ kɔnɔ n y'a mɛn ko de ka nɔgɔn adamaden farikolo yɛrɛ n'a hakili bɛɛ ma a ka nɔgɔn a ka ɲi hakili ma donc o de y'a to n ye hôtel tɔgɔ da Maya bon Maya mɔgɔ caman miiri ko siya dɔ bɛ Amérique du Sud o siya olu siya tɔgɔ de ko Maya voilà indien jatew don ne y'a fɔ u ɲɛna ko olu tɛ ko ne ka Maya ye mot fila de ye ma i bɛ i mabɔ dɔɔnin i bɛ yaa sɛbɛn donc ani mɔgɔya a bɛɛ ye kelen comme segukaw da ka teli voilà o b'a fɔ Maya voilà d'accord